An balima Énergie TV jabani filɛbagaw an b'a fɔ aw bisimila ni ye a ka jamukan kan jamukan min wele ko faso publique bi an bɛna kuma ye babu saba kan babu saba ninnu yɛrɛ bɛ boli kɛrɛnkɛrɛnnen a la thème damadɔ kan minnu yɛrɛ bɛ an ka actualité kan o thème fɔlɔ yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana marabolo olu ye plainte déposé kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka a ɲɛsin Faransi jamana ma ONU yɛrɛ kan. O tɛmɛnen kɔfɛ thème filanan o ye min ye o ye be 49 militaires o b'olu concerné an b'a ladɔnniya k'a fɔ Ivoiriens ka militaire dɔw bɛ yen olu minɛla an ka pankuru boliyɔrɔ yɛrɛ la ni an dɔw yɛrɛ ko an ma ko les 49 mercenaires mais kuma yɛrɛ tagabolo la a bɔra mercenaires la a bɛ wele sisan ko 49 militaires ivoiriens arrêtés. O tɛmɛnen kɔfɛ an ka thème sabanan o ye sisan bingannikɛ walew yɛrɛ o yɛrɛ ka bingani walew yɛrɛ falenna sisan u bɛ attaque wɛrɛ kɛ ou bien u bɛ attaque dɔw kɛ k'u tugu ɲɔgɔn na minnu yɛrɛ bɛ se ka tiɲɛni don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigilakaw yɛrɛ kun. Donc walasa ka nin thème yɛrɛ walawala an ye wele bila an ka maabaw yɛrɛ ma minnu yɛrɛ bɛ se ka réflexion partager aw ni ne walasa an bɛ se ka an ka tɔmɔtaw tɔmɔ o la cogoya min na. Pour ka nin thème walawala an ye wele bila an b'a daminɛ n kiniyan fan fɛ. Docteur Boubacar Bokoum, le président du Parti africain pour l'intégration et la souveraineté. Docteur, il ok. O tɛmɛnen kɔfɛ an ye wele bila ma ba mun yɛrɛ ma o ye docteur Bagabini Keita ale yɛrɛ ye école-karamɔgɔ ye sanfɛ kalanso la, ancien chercheur expert à la mission à la refondation de l'État. Donc, docteur Keita. Bon, Bakabini tout simplement. Ok, Bakabini. Voilà. Donc, merci beaucoup. Merci. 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 Yanga wele lamɛ a diyara n ye. Merci. O tɛmɛnen kɔfɛ an ye wele bila maa min ma o fɛnɛ tɛ maa dogolen jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn yan o ye Nuhun Togo ye juriste communicateur président du parti l'USR. Donc il faut qu'il barkada ma o ma ban lamɛ ka bɛɛ don kira matɔna ka fɔ bɛɛ ye an ka dugawu kɛ ala ka jamana in basigi. Merci beaucoup. Nuhun Togo yanga wele lamɛ a diyara n ye. O tɛmɛnen kɔfɛ docteur Fodje Tandikura ancien chercheur sociologue ale fɛnɛ b'an bolo yan. Docteur n ce ka weleli la et puis an b'an seko kɛ yaasa ka jamana kɔnɔdenw kunnafoni ni kunnafoni gɛrɛgɛrɛ ye. Yanga wele lamɛ a diyara n ye. Comme a b'a kalama cogoya min na an y'a ɲɛfɔ a ye ko thème ba saba b'an bolo an bɛ thème ninnu rappelé aw ye o ye Mali ye plainte min don Faransi juguya la ONU yɛrɛ kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔfɛ 49 militaires ivoiriens minnu minɛla an ka jamana pankuru jigiyɔrɔ yɛrɛ la ani fɛnɛ thème sabanan n'o y'an ka thème laban ye groupes armés n'o ye banbaci walew ye u kɛlen don ka banbaci walew ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma u ye k'u ka kɛwalew falen n'o kɛlen don ka ko ba kɛ an ka jamana in kɔnɔ donc an bɛna an da don olu thème saba ninnu na k'olu walawala aw ye. Donc an b'a ɲɛsin docteur Boubacar Bokoum n ce an ye thème fɔlɔ min ta n'o yɛrɛ ye Mali yɛrɛ ka plainte ye e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o plainte kan ka ɲɛsin Faransi yɛrɛ ma. I ni ce i ka o ɲininkali la yanni n ka plainte in hakilina fɔ f'an k'a faamu yɛrɛ ko Nations Unies yɛrɛ bɛ minɛn jumɛn kɔnɔ. Nations Unies bɛ minɛn min kɔnɔ an b'a jateminɛ k'a fɔ Nations Unies baara daminɛna san 1945 o waati y'a sɔrɔ anw si ka yɛrɛma hɔrɔnya t'an bolo donc fɛn mun dilannen don an ka minɛn basigilenba tɛ maa damadɔninw de b'a kɔnɔ ni barika bɛ olu ka baara taabolo la n'o o ye jamana duuru ye donc fanga bɛ olu de la donc diɲɛ taabolo kɔnɔna na fɛn fɛn n'a gɛlɛyara a bɛ bila olu ka minɛn kɔnɔ olu de b'a kiiri tigɛ mais an b'a ye k'a fɔ kiiri tigɛ cogo la wagati caman n'a bɛ u yɛrɛ kan a kiiri tigɛ cogo man nɔgɔn kosɛbɛ donc ni fanga bɛ yɔrɔ min na tiɲɛ bɛ taa o fa de fɛ donc an y'a ye k'a fɔ o gɛlɛya ba bɛ an n'u cɛ donc o de y'a to minɛn fɛn fɛn n'a sigira ka denw la an b'a ye k'a fɔ tɔ ka jɛ don parce que farafinna bɛ laɲini mun nɔfɛ pour que an bɛɛ ka bila minɛn kelen kɔnɔ jamanaden bɛɛ ka bila minɛn kelen kɔnɔ jamana bɛɛ fana ka bila minɛn kelen kɔnɔ o minɛn ma fa fɔlɔ donc fo ka faamuya o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na fɔlɔ u kun b'u faga ganforo la fɛn fɛn ka d'u ye u bɛ na u b'a kɛ u bɛ taa fosi tɛ bɔ a la o kun ye fɔlɔ taabolo ye mais bi bi in na an y'a ye k'a fɔ minɛnw sɔrɔla minnu b'a to
hali u bɛ pani minnu kɛ an ka jamana kunna bɔ bɛ ka k'a kalama parce que fɔlɔ an tɛ se k'a dɔn yɛrɛ mun bɛ sen na u bɛ fɛn fɛn na an t'a kalama fo ni fɛn mun fɔra an ɲɛna n'a jar'u ye k'a fɔ an ɲɛna donc fɛn mun bɛ sen na bi olu b'a kalama Faransi b'a kalama Rusiw b'a kalama Américains b'a kalama donc fɛn fɛn ye jamanaba ye olu bɛɛ b'a kalama mun bɛ sen na mais anw yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaw kun jɛlen don n'a ye a t'u tɔɔrɔ donc baara tun bɛ ka kɛ n'o hakilina ye mais bi bi in na Mali bɛ k'a fɔ ko mun tun bɛ sen na k'a tɛ se ka laban parce que an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo donc bi an bɛ fɛ k'a lawaleya donc fo an fana ka bonya sɔrɔ taabolo kɔnɔna na donc o bonya ɲini kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya fɔlɔ nana takuba kɔnɔna na donc takuba o nana minɛn mun kɔnɔ o ye OTAN kun natɔ ye ni fɛɛrɛ ye parce que Mali commencera k'a faamu k'a fɔ Barkhane ni fɛn ninnu si kun tɛ ka mɔgɔba ɲɛ u y'a bɔ Barkhane minɛn kɔnɔ ka tila ka fɛɛrɛ ɲini k'u b'a don OTAN minɛn kɔnɔ o ma ɲɛ sɔrɔ donc bi bi in na u bɛ ka lawaleyali minnu kɛ n'i ye jateminɛ kɛ Tacite attaque la a faamuyana k'a fɔ nin kan sugu tɛ se ka attaquer maaw fɛ maa minnu ni dɛmɛ wɛrɛ ma don u fɛ donc bi bi in na Mali bɛ se k'a fɔ maa min ye dɛmɛ don parce que minɛn b'an bolo bi mun b'a se ka o prépare latigɛ donc o bɛɛ jatew de faralen ɲɔgɔn kan fɔlɔ an tun b'a fɔ an da la ten an tun b'o bisigi nka bi a bɔra bisigi minɛn kɔnɔ parce que minɛn b'an bolo bi mun bɛ se k'a preuve la nati k'a sɛbɛntiya donc o de y'a to sɛbɛnni caman kɛra ka Faransi kangari daw ye comme bonya tɛ ka y'a ko kɔnɔ donc maa minnu b'an bɛɛ sanfɛ n'o ye Nations Unies ye sariya batoli minɛn kɔnɔna na Mali ye o sɛgɛrɛ bi k'a yir'u la k'a fɔ u ka kangari da Faransi ye n'u tɛ fɛ an ka kɛlɛ pour que nin ko in bɛ dabila u k'an to yen an k'an ka baara kɛ an ye maa minnu fana sugandi kan n'olu bɛ baara kɛ u k'an to yen an ka baara kɛ an fɛrɛ ma lafiya kɔnɔna na lakana bɛ se ka na cogo min na mais ni Faransi yɛrɛ kɛra maa ye mun bɛ o lakana bali ka tila ka an tɔgɔ tiɲɛ jamana ɲɛma donc o ko wale ninnu ka dabila donc o de y'a to Mali ye Nations Unies saisi bi k'a fɔ bon waleya minnu bɛ yen nɔ ni Faransi bɛ k'o ta ka Mali sɛgɛrɛ bonya t'a kɔnɔ bagabagali b'a kɔnɔ tɔɲɔli fana b'a kɔnɔ donc kangari ka daw ye n'u tɛ fɛ jamana fila ka kari ɲɔgɔn na. Je pense que faamuyali caman sɔrɔl'o la Docteur Bokoum mais an bɛ fɛ ka a min faamuya ninnu togo est-ce que sɛbɛntiya jɔnjɔn b'an ka jamana marabolo bolo k'a yira k'a fɔ ko Faransi bɛ ka ninnu banbatiwalew k'u dɛmɛ. N'i ye jateminɛ kɛ d'abord n bɛ foli kɛ parce que mura kɛlen ka n tɔɔrɔ dɔɔni mɔgɔw k'a faamuya donc ni jamana ko don an bɛ na hali ni mura b'an na. An bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ. N'i ye jateminɛ kɛ ni tile damadɔ in na preuve caman de bɔra gouvernement ye sɛbɛnw kɛ o ye donna an ka dugumakolo an ka sankolo la ka bɔ a bɛ siɲɛ 52 bɔ a kɛra waati min na o ka avion taara an ka avion coincé cogo min o ka dronew ye baaraw kɛ cogo min o ye hakilina o hakilina kɛ ka taa donc attaque min kɛra a y'a fɔ Tacite ka taa baara kɛra cogo min donc mobili 500 ni kɔ bɔra Niger ka na cogo min donc nin bɛɛ information tun b'an bolo pour ka se k'a yira duɲalatigɛ maa tɔw la n'o ye Nations Unies c'est pour cela ni ye papier in ta lettre jan don waati o waati fɛn o fɛn kɛra a heure la donc a waati kɔnɔna na a don a bɛɛ dilen don exactement preuve bɛ yen o b'a dɔn parce que France ka ye cogo la n'a ale taara ka ban il faut que Mali ko ka ban parce que olu ka hakilina ye o ye mais an y'an ka choix de kɛ k'a fɔ jamana bɛ position min na bi il faut que Maliens k'u ka danbe n'u ka hɔrɔnya ta k'u ka bɔ ko dɔw la n'i ye jateminɛ kɛ fɔlɔ hali ni an ka président bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ Ibrahim Boubacar Keïta Ala ka hinɛ la a bɛ téléphone de ci Macron ma ko monsieur le président an kan ka de kɛ a bɛ cogo di ni Macron ko k'a ka kɛ a bɛ kɛ ni Macron ko k'a ka to yen a b'a to yen jateminɛ kɛra k'a fɔ Faransi de tun y'an ka kuma da ye Faransi de tun bɛ kuma an tɔgɔ la ni Faransi y'a fɔ cogo min a bɛ kɛ ten de Faransi de bɛ rapport kɛ an tɔgɔ la i y'a ye kɔsa in na an ka taa donc Nations Unies na an y'a fɔ o ko fo Barkhane ka na ka a bɛ fɔ min ma troisième dimension n'o ye sankolo kɛlɛkɛ minɛnw ye ka taa donc n'an b'a fɔ ma ko troisième dimension armée de l'air attaque bɛ kɛ cogo min ko fo olu de ka na ko couverture kɛ pour ka se ka a lajɛ ni kɛlɛ bɛ kɛ cogo min ka se ka bombarder ni fɛnw kɛ et kɔsa na aussi o ko ye mɔgɔ dama ne faga an ka taa donc k'a sɔrɔ anw yɛrɛ ni o ma jɛ ka kuma donc o bɛɛ nana ka yira k'a fɔ o bɛ tiɲɛni min na c'est que o taara sigi Niger ka taa sigi Burkina Faso a dabɔra de ka taa donc 3 frontières na o bɛ se ka taa donc gɛlɛya lase anw ma cogo min
mais bi an kan ka min fɔ maliyɛnw kan ka min faamuya c'est que jamanadenw de wulila kunun min bɛ kɛla maliyɛnw tɛ sɔn o ma tuguni c'est pour ça an bɛ to k'a fɔ kuma kɔnɔna na n ko mɔgɔ hakili la ko mɔgɔ tɛ kodɔn bi n'i ye musokɔrɔba sigilen ye arajonin b'a bolo n'i ye cɛkɔrɔba sigilen ye ka taa dɔn foro la ka taa dɔn a b'a ka sɛnɛni kɛra e hakili la k'a tɛ ko kalama n'i nana maliko kuma fɔ ka taa dɔn ani n'i ye jamana taabolo fɔ ka taa a bɛ min fɛ e ye i b'a sɔrɔ ka taa dɔn dɔgɔtɔrɔ min bɛɛ bɛ yen a y'o bɛɛ lamɛn bɛɛ hakilila ka taa dɔn o b'a kunna ka taa dɔn ale ka analyse min a b'a fɔ donc mɔgɔ si tɛ kun f'i ye tuguni donc il est important k'o baara min kɛra que les gens comprennent an ka danbe n'a ka hɔrɔnya de bɛ segin a ma baara min kɛra min b'o tɔɔrɔ la c'est que gouvernement ye disposition ta k'a fɔ ɲinan san sanna ka ban jamana bɛ se ka jɔ ka concurrence kɛ an fɛ n'a bɛ se ka yira surtout CEDEAO jamana na ni Nigeria tɛ mɔgɔ man kan ka sɔrɔ min b'a concurrence kɛ an fɛ o de la n'i y'a ye minɛ caman nana san minɛ dɔw bɛ na yɛrɛ ka taa dama kɔsa na ka taa avion wɔɔrɔ min dira c'est que tɔw ma yira o fɛn minɛ caman ma yira tuguni ka taa a tɛ yira tuguni mais a ka yira dɔrɔn maintenant o bɛɛ kɔnɔna na dɔw bɛ lagosili kɛla i y'a ye jateminɛ min kɛla sinon preuve b'an bolo o preuve kɔnɔ France bɛ siran fɛn kelen de ɲɛ ka sɛbɛnni kɛ maliyɛn tɛ sɔn sɛbɛnni ma sɛbɛnni min kɛra ka taa o ji tigɛlen don o la i y'a ye ka taa o wulilen don ka bɔ ka kulo yɔrɔ bɛɛ donc d'abord fɛn fɔlɔ min kɛra a fɔra ko ils nous ont laissé en plein vol o kuma na ka taa donc n'o tun bɛ duniya wuli o tun b'a wuli ka tila ka na tuguni ka sɛbɛnni filanan in kɛ ka donc avec les preuves ka taa waati min ka taa n'a kɛra avec les informations justes donc o dira donc o kɔnɔna na aujourd'hui tous les Maliens doivent être fiers k'a lajɛ k'a fɔ an bɛ position min kɔnɔna na an k'an yɛrɛ défendre an tɛ mɔgɔ wɛrɛ défendre an b'an ka danbe n'an ka hɔrɔnya de défendre donc preuve b'an bolo. donc preuve bɛ yen donc monsieur Keita ni preuve b'an bolo e yɛrɛ hakili la ni nɔminɛli yɛrɛ ko ninnu bɛɛ cɛ avec des preuves Mali yɛrɛ ka réaction yɛrɛ kan ka kɛ jumɛn sisan. bon merci foli bila d'abord ka taa aw kunnafonibaga bɛɛ particulièrement Énergie TV mɔgɔw n b'aw fo. i ni ce foli la. puisque i mana kunnafoni di n'a ma yɛrɛkɛ a ma nɔgɔ mais n'aw fana foli kɔfɛ n bɛ mɔgɔw min b'an lajɛ donc foli kan ka taa olu fana ma parce que ni kumana ni mɔgɔ m'i lamɛn donc nafa t'a la donc an bɛ Mali bɛɛ fo an bɛ tasi bila fana kɛ ka taa a kɛra finitigi ye a kɛra civil ye mɔgɔ fɛn fɛn binna ni kɛlɛ Mali ko la donc an ka tasi bila bɛ ka taa olu ma mun ma kɛnɛ donc an bɛ dugawu kɛ ala ka vraiment nɔgɔya na o farikolo la maintenant o tɛmɛnen kɔfɛ ka sigi ka na i ka ɲininkali jaabi ni preuve ninnu bɛɛ bɛ Mali yɛrɛ ka réaction kan ka kɛ jumɛn. Mali ka réaction bon Mali ka réaction kɛra min ye kan ka kɛ min ye a y'o de kɛ quoi le fait ka Nations Unies saisi donc Mali kun kan k'o kɛ bon maintenant ni an ye analyse kɛ n b'a damina beaucoup ye kuma damina cogo min na Nations Unies yɛrɛ sigi cogo n'i y'o jateminɛ k'a fɔ a sigira o y'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ jɔnya na bon hali bi i b'a jateminɛ jamanaba 5 de bɛ yen a b'olu de bolo olu de ka seko bɛ Nations Unies la ni kelen ko k'a tɛ min na o tɛ se ka sira sɔrɔ donc plainte min taara France contre la bon France yɛrɛ fana b'o jamana 5 la donc je ne pense pas que k'a fɔ plainte bɛ se ka taga ɲa ka se k'a fɔ ko Nations Unies bɛ se ka ɲangili ta ka se France ma pour la simple raison que France yɛrɛ tɛna sɔn k'a yɛrɛ jalaki donc hali ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka bɔ jamanaba wɛrɛw bɛ se ka bɔ ka jalaki ɲɛsin France ma kuma kɔnɔna la mais a tɛ se ka lawaleya ni ko wɛrɛ ye mais seulement importance min bɛ plainte in na n bɛ se k'a fɔ politique ko ta sira la d'abord premièrement a bɛ se ka diplomatiquement a bɛ fanga di Mali ma parce que nin kuma in mana yɛrɛkɛ don min Nations Unies na donc jamana dɔw n b'a dɔn peut-être dɔw bɛ siran u ka position na parce que conseil de sécurité bɛ taa je crois jamana 15 de la il y a 5 membres permanents et 10 membres non permanents bon i b'a dɔn les membres non permanents c'est-à-dire mɔgɔ mun fangaba tɛ mun na conseil de sécurité kɔnɔna la olu tɛ se ka décision dɔw ta non mun bɛ se ka décision ta o ye 5 in de ye bon i b'a sɔrɔ 3 in olu bɛ ɲɔgɔn fɛ kuma bɛɛ mais 2 in fana a ka ca Ala fɛ olu fana ka position bɛ ɲɔgɔn bolo o ye Chine ni Russie ye o ni occidentaux ka position le plus souvent kelenw tɛ donc an dun y'a jateminɛ nin ko daminɛlen tile Mali yɛrɛ dɛmɛlen don olu de fɛ an bɛ fɛn fɛn na n'o jamana 2 kun tɛ
par exemple i bɛ se ka embargo ta sisan ni Chine ni Russie kun tɛ k'a fɔ ko Mali kun ka tigɛ diɲɛ jamana bɛɛ la fɛn fɛn bɛ Nations Unies kɔnɔ an kun tɛ taa yɔrɔ la donc ni plainte in c'est pour que a bɛ se ka Mali ka rapport Mali ka teriya ani o jamana ninnu a bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ donc mais fɛn de don ka Faransi fana na gosi non seulement ka a bɛ la gosi jamanabaw min bɛ Nations Unies na olu t'u la mais a bɛ se ka la gosi diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la parce que sɛbɛn min don a bɛ se ka yɛrɛkɛ ka taa fan bɛɛ fɛ bɛɛ bɛ se k'a kalan bon a ye kuma dɔ fɔ ne sɔnnen don ma ne kelen tɛ dɔnnikɛla mɔgɔ caman bɛ yen olu sɔnnen don a ma parce que souvent an mun taara ekɔliw la ka diplôme baw ni fɛnw kɛ an bolo k'an dɔrɔn de ta ye dɔnniya ye quoi alors qu'en réalité dɔnniya ye fɛn dɔ ye a bɛ bɛɛ bolo sɛnɛkɛla dɔnniya b'a la donc il faut qu'an fana an ka majigin k'a dɔn k'a fɔ c'est pas parce que i taara ekɔli la k'e kelen de bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan donc sɛbɛn ninnu a bɛ se ka kɛ a bɛ yɛrɛkɛ diɲɛ bɛɛ b'a sɔrɔ ni diɲɛ bɛɛ y'a sɔrɔ parce que i b'a dɔn occidentaux ninnu de manière générale Faransi ka point fort o fana ye dɔ in de ye c'est pourquoi n b'aw fo ka kunnafonidilaw n ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la depuis a bɛ fɔ mun ma ko vidéomaniw fo ka taa bila o la donc ni kunnafoni tɛ Faransi ka point fort ye propagande de ye donc u b'o de kɛ ka fɛn dabiri mɔgɔw da la n'i y'a lajɛ u ye kan min fɔ k'a fɔ k'olu nana o de kama an ka jamana kɔnɔ ani u nana waleyaw mun na sabati ani nin dernier développement ninnu min filɛ ka kɛ aw b'a dɔn k'a fɔ ko ko wɛrɛ de b'a la k'a fɔ u mana k'aw ko an hinɛ b'u la u mana k'a fɔ k'u nana anw dɛmɛ u nana fɛn wɛrɛ de kama u nana juman kama u nana u ka jamana ka nafa de kama donc c'est pourquoi ne bɛ yɛlɛ kuma dɔw ni gɛlɛya tɛ ni y'a ye k'a fɔ u ka ɲɛmɔgɔw b'a fɔ ko olu ka jamanaden 53 ɲɔgɔn ou bien 57 k'olu sara anw ka jamana lakanali kɔnɔna la donc an tɛ hɔrɔn ye an t'an yɛrɛ dɔn an tɛ waliɲuman dɔn donc ne bɛ yɛlɛ quoi n bɛ yɛlɛ parce que en réalité u ma sa Mali ye u sara Faransi de ye u nana Faransi intérêt de défend u tora o de la donc franchement ka bɔ kuma kɔnɔna la nin bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw kunnafoni hali Mali yɛrɛ fana kɔnɔ Maliden caman bɛ yen donc olu yɛrɛ fana kun sigasigalen dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko est-ce que an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u tɛ kan k'an bluff de ko kɛlɛ t'u ni Faransi ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc n y'o kumaw mɛn plateau dɔw yɛrɛ la ne fɛn fɛn hakilina kun ye min ye an ka ninnu autorité bɔra k'o de fɔ bɛɛ ɲɛna oui non seulement mɔgɔw hakilina ye min u y'a fɔ mais dɔw tun hésitelen don de bonne foi parce que peut-être que u sigasigalen don dɔw delila ka namara kɛ dɔw delila ka galon tigɛ dɔw delila effectivement ka mɔgɔw bluff fɛn caman na k'a yira k'a fɔ ni jamana in man di donc mais nin bɛ se k'a yira k'a fɔ ninnu ta tɛ bluff ye ninnu kuntagala dɔ de bɛ ninnu bolo la an n'an b'u dɛmɛ an k'u dɛmɛ n'an t'u dɛmɛ an ka n'u dɛmɛ mais c'est que sur nin tɛ bluff ye bilen donc nin sɛbɛn kɛn kan ka se k'a yira olu la k'a fɔ u kan ka fara mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la ko an ka jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ a yɛrɛ ka hɔrɔnya a ka se k'o sɔrɔ moi je crois que nin kan ka kɛ sababu ye ka se ka olu fana na convaincu donc an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Mali bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka i jɔ parce que kɛlɛ min don dɔw ɲɛna ko tile kelen tile fila dɔgɔkun kalo nin ye kɛlɛ min ye nin ye san yiri ka kɛlɛ de la i y'a dɔn ni kɛlɛ in a ma daminɛ bi la wa a tɛna laban sisan donc an b'a ye k'a fɔ docteur Tandikura ko Mali ye nin plainte min don a kɛra lagosiba ye ka ɲɛsin Mali ma a ma daminɛ nin na depuis Choguel ka kuma la ONU la e yɛrɛ hakilina la Faransi ka a kɛra lagosi ye ka ɲɛsin Faransi ma je veux dire e yɛrɛ hakilina la Faransi ka réaction yɛrɛ bɛ se ka kɛ min ye parce que u t'u sigi ten monsieur Keita bɔra k'a fɔ ko u bɛna nin mi badabada kɛlɛ u ka réaction bɛna se ka kɛ jumɛn ye bon u réagira la Mali ka damakasi sɛbɛn u ma réagir à point bɛɛ la kelen kelen u ye communiqué ba kɛ ten dɔrɔn k'a bila ten bon mais i m'a ye sisan Mali la an bɛ activistes caman ye u ye kuma jamana maracogo kan bon jamana tɛ se ka mara n'a fɔ i b'i ka du mara cogo min na a ka di mɔgɔ caman an ka se ka fara c'est-à-dire an ka se ka ko ban ten u dusu bɔlen don a ko fɛ k'a sɔrɔ jamana maracogo sariyaw ni tɛmɛsiraw de b'a fɛ an ye damakasi sɛbɛn min kɛ nin ye an ye ko ɲumanba kɛ nin parce que a bɛ tɛmɛ ni tɛmɛsiraw de fɛ ani prévu kura minnu n'an y'u sɔrɔ parce que tiɲɛ yɛrɛ la an ye nin débat caman na ne yɛrɛ y'a fɔ mɔgɔ est ce que nin ko ninnu tɛ bisikiyali ye ka d'a kan ne yɛrɛ delila ka mission kɛ dɔgɔnɔ jamana kan Bayangara Bankas Koro surtout Koro
yɔrɔ min ye Bargu bi ani Kiri ninnu a fɔ yɔrɔ min la route du poisson ne ye mission de recherche caman kɛ dugu dɔ yɛrɛ bɛ yen dugutigi yɛrɛ y'a fɔ ne ko denmisɛnninw y'a lakale k'a fɔ ko u bɛ to ka avion a bɛ k'olu fili mais ne kɔni y'a fili senfɛ kuma ye tɛ a bɛ se ka kɛ opération dɔ ye bon mais n'i y'a tila k'a jateminɛ u bɛ kisɛ ci kungo kɔnɔ kisɛ tɛ ban carburant dun o fana tɛ ban bon nin si tɛ dilan ka dugukolo kan yan bon i b'a kalama MINUSMA mɔgɔw koro ye MINUSMA mɔgɔw gɛn MINUSMA tɛ yen a mɛnna dɔɔnin yɛrɛ donc u bɛ kisɛ sɔrɔ cogo di u bɛ balo cogo di kungo kɔnɔ u bɛ kisɛ ci a jamujan hali a tɛ ban yɛrɛ tajiw bɛ sɔrɔ cogo di donc nin fɛn de tun ye ɲininikɛlaw bɛɛ kamana kan parce que an y'a ɲini cogo bɛɛ kan nin dun bɛ se ka kɛ cogo di donc a bɛ se ka kɛ Mali ye moyen laban minnu sɔrɔ kɛlɛkɛminɛ laban minnu sɔrɔ ni o sera k'a to an hakili la communiqué yɔrɔnin dɔ bɛ yen a fɔra ko o ye minɛn laban dɔw sɔrɔ min y'a to o sera ka nin ko k'a ci kɛnɛ kan donc Mali ye baara ɲumanba kɛ nin ye mais ne ma da la n tɔɲɔgɔnkɛ Bagabini ye min fɔ k'a fɔ ko conseil de sécurité la an jigi bɛ wasa min kan k'a fɔ k'an bɛn'o sɔrɔ ka d'a kan farafin jamanaw bɛ u tɛ membre permanent mais olu dɔw b'a la minnu bɛ se ka bila an ka côté la nka olu tɛ décision ta donc ne b'a bisikiya quand même k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ sababu ye Faransi ni Faransi tun y'a miiri k'a fɔ ko in bɛ laban cogo min na nin ye o ko bɛɛ bɔrɔtɔtɔ ye ka d'a kan jamana o jamana n'u intervenir na i n'a fɔ Rwanda opération turquoise i n'a fɔ Licorne min kɛra Abidjan ou bien épervier ninnu Idriss Déby ka fanga tun bɛ na bi fo rebelle nana fo palais yɛrɛ la o y'a sɔrɔ u ka ONG dɔ bɛ yen nɔ Arche des Zoé o mankan bɛ yen a y'o mɔgɔ minɛ k'u bila kaso la olu donna kaso la dɔrɔn sira bilala rebelle sina ka na ten moyen ba sina ka k'u ye ten fo ka palais lamini olu labilala dɔrɔn palais bilala non o nana dɔrɔn bon u ka ministre dɔ tun bɛ yen à l'époque des affaires étrangères o nana mission tellement dɔ la dɔrɔn u taara u y'u frappé donc u y'u bila Arche des Zoé mɔgɔw bila la donc a kɛra ten de donc mais comme an bɛ bɔlɔlɔ a ka téléso bɔlɔlɔ fɛnɛ kan militaire français dɔ témoin na a livre tɔgɔ Rwanda la fin du silence k'a fɔ ale yɛrɛ kuma ko mɔgɔ caman t'a kalama c'est à dire que mɔgɔ caman bolo an taara mission de maintien de paix la mais mɔgɔ damadɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ a manigansi kalama mais transport ni logistique ni fɛnw bɛ d'u ma yɔrɔ mɔgɔ damadɔni kɔni bɛ yen minnu bɛ secret ba kan n'o tɛ militaire fanba bɛ yen u tɛ foyi kalama olu bɛ ordre exécuté olu bɛ kɛlɛ kɛ mais a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw b'a kama minnu bɛ yen fɛn wɛrɛw kama ale ka livre n'a y'a lajɛ internet a b'a sɔrɔ Rwanda la fin du silence ale y'a bɛn ale yɛrɛ tun b'a la a nana ye k'a fɔ ko jaja olu bɛ mission na nka mission wɛrɛ b'a kɔnɔ dɔw bɛ na ni maramafɛn ka couloir humanitaire créer ka fɛnw k'olu fili k'a d'u ma donc n bɛ se k'a bisigi k'a fɔ ko o ɲɔgɔn de don parce que an t'an n'o man jan ɲɔgɔn na ka d'a kan an t'a dɔn marifa bɛ don cogo min taji bɛ don cogo min balo bɛ don cogo min na voilà. Walasa ka se ka bɔ nin thème yɛrɛ kɔnɔ cogoya min na an ma ɲɛsin docteur Bokoum ma comme ale yɛrɛ ye président du parti africain pour la souveraineté n'o yɛrɛ bɛ farafinna yɛrɛ ma yɔrɔ an yɛrɛ ko fɔ an bɛ a ɲininkali mun tɛŋɔ a la ni plainte in yɛrɛ kɔnɔna la farafinna jamanaw yɛrɛ ka réaction yɛrɛ kɛra jumɛn yalima dɔw ye a essayer ka Mali dɛmɛ wa dɔw ye u yɛrɛ indigné wa ou bien a ko kɛra cogo di bon n'an ko farafinna intégration ani panafricanisme état o ko tɛ parce que jamanadenw de bɛ k'a ɲini ka fara kan kɛ depuis indépendance sɔrɔla an ye minɛn fɛn fɛn sigi sen kan k'a bɛ kɛ farankan minɛn ye ni organisation de l'unité africaine b'o la OUA o fɔlɔ-fɔlɔ ninnu tun ye père de l'indépendance ka hakilina ye mais depuis nazaraw y'o faamu u ye coup d'état ni fɛnw labɛn ka farafin jamanaw sɛgɛrɛ ka olu faama hakilima ninnu bɔ yen nɔ n'olu bɛ jamanadenw ka minɛn kɔnɔ ka na ni u yɛrɛ ka hakilinaw ye o de y'a to effectivement i b'a ye organisation de l'unité africaine wagati dɔ la o y'a bayɛlɛma ko union africaine bon bi bi in na an nana ka na minɛn wɛrɛ dilan ko CEDEAO o y'a kelen ye UMOA fana dilanna o bɛ wari minɛn kɔnɔ Faransi ka jɔnya juru minɛn kɔnɔ donc i b'a ye k'a fɔ effectivement n'i ye jateminɛ kɛ ninnu minɛn ninnu bɛɛ kɔnɔ anw tɛ minɛn kɔnɔ minɛn mun ye minɛn wasalen ye donc bi i b'a ye k'a fɔ hali ni nin fɛn wale ninnu kɛra i b'a dɔn Macky Sall tɛna se ka kuma o tɛ se ka kuma parce que o ye Faransi bolo kɔnɔ minɛn ye parce que Faransi o ye Sénégal o ye Faransi ka dugukolo wɛrɛ ye n'i ye Côte d'Ivoire fana ta Alassane Dramane Ouattara o tɛna se ka kuma bon a tɔ tora jɔn ye Burkina anw
olu tɛna kuma parce que an bɛɛ b'o minɛn kelen kɔnɔ donc k'a fɔ ko réaction kɛra mun b'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka Mali supporter pour le moment an ma o réaction mais an b'a dɔn k'a fɔ jamanaw kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ ka hakilina mun fɔ hakilina in ye tiɲɛ ye maintenant Nations Unies yɛrɛ minɛn kɔnɔna na Afrique minnu bɛ yen Bagabini y'a fɔ hali n'u b'a dɔn ko tiɲɛ don a caman t'i kun bɔ kɛnɛma k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a sababu kɛ u fana ka intérêt wɛrɛw menacelen don fan dɔw fɛ parce que fɛn in o de la kabini a daminɛ la n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ fɛn mun sigilen don a sigilen tɛ tiɲɛba kan ten o de b'a to gɛlɛya misɛnninw dɔw b'a kɔnɔ mais i b'a faamu k'a fɔ nin mun kɛra nin ye a nafaba bɛ na kɛ yɔrɔ min ye o ye jumɛn ye fo mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ farafinna bɛɛ de ɲɛ bɛ ka yɛlɛ parce que faransi bɛ fɛ ka mun bali coup d'état bɛ kɛ farafin jamana ninnu bɛɛ kɔnɔ a tɛ mɛn parce que o de gɛlɛya bɛ yen jɔnya juru mun bɛ yen nɔ n'o ye franc CFA ye franc CFA in de kɛlen don k'an koron an ka politikiw fana b'o minɛn kelen de kɔnɔ donc siga kɛlen don Mali ma bi k'a fɔ Mali bɛ k'a yɛrɛ bɔ nin jɔnya juru in na sɔrɔdasiya minɛn kɔnɔ cogo min na est ce que Mali tɛna a yɛrɛ fosi ka bɔ wari in kɔnɔ ni Mali y'a yɛrɛ fosi ka bɔ wari in kɔnɔ o ye faransi ko bannen ye parce que o tun bɛ minɛn minnu feere olu tɛ sa bilen o tun bɛ ka nkalon minnu tigɛ n'a ko propagande ni fɛn ninnu o si tɛ ka marché bilen parce que an ye woro bɔ fura ɲɛma fɛn mun fana ye wari kasabi ye n'o bɛ k'an ka économie piéger n'o ye o minɛn fana wo bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni donc n'o wo bɔra o b'a to farafin jamana fɛn fɛn b'a minɛn kɔnɔ n'a ɲɛmaaw ma sɔn jamanadenw b'u la bi parce que farafinna bɛ ka taa cogo min na a tɛgunnen don printemps arabu de la parce que o b'a yira k'a fɔ jamanadenw mago bɛ hakɛ dɔ la politicien b'a fɔ de n bɛna i ka nin hakɛ in laɲini k'a las'i ma mais n'o ma kɛ tiɲɛ ye e ma se ka kɛnɛya di ne ma e ma se ka balo di ne ma e ma se ka foyi lase ne ma mais ne bɛ mun kɛ ni e ye donc a laban n'i ma sɔn parce que fanga bɛ e bolo ne dun marifa tɛ n bolo kɛlɛkɛminɛn tɛ n bolo mais a bɛ se yɔrɔ dɔ la jamanadenw minnu bɛ kafo ɲɔgɔn kan ka fanga bin o de kɛra arabu jamana ninnu na o de fana kɛra daminɛ la depuis 2012 an fɛ yan nɔ a ma sira sɔrɔ kelen tilala ka kɛ IBK ka wagati la o fana nana laban an filɛ nin ye mun kɔnɔna na bi donc wajibi don f'i ka jamanadenw ka hakɛ i b'o de ɲini ka d'u ma o ɲinitɔ bi bi na an bɛ minɛn mun kɔnɔ a tɛ se ka sɔrɔ parce que nazaraw de bolo dalen don an ka dugukolo jukɔrɔ nafolow kan olu de ta ye an ka nafolo ye an ka politiciens fana hakili tun bɛ olu de bolo donc o minɛn de bɛ ka waro bi donc wajibi don faransi bɛ nin mankanba ninnu ci mais kana siga k'a fɔ farafin jamana tɔw fana bɛ ka kunu dɔɔni dɔɔni mais a ma ɲɛ sɔrɔ k'a sababu kɛ maa minnu b'a kɔw ɲɛma olu ni nazaraw bɛ ɲɔgɔn bolo hali bi olu bɛ siran olu ɲɛ tiɲɛ u bɛ tiɲɛ la olu tɛ se k'a fɔ hali n'i ye Macky Sall ka kuma ninnu jateminɛ nin wagati fila ninnu na kumakan kɛra kuma 3 ye don min na a bolila ka taa Russie k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ farafinna Union africaine tɔgɔra o kuma bɛ yen filanan CEDEAO kɔnɔna na a ye hakilina mun ta ka Mali sɛgɛrɛ o bɛ yen ani kɔsani n'a tɛmɛtɔ a ye kuma mun fɔ o fana kuma bɛ yen donc o bɛɛ b'a yira k'a fɔ hali ni fɛn minnu bɛ yen nɔ a ka d'u ye u bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka baara mun kɛ a bɛ farafinna dɛmɛ a bɛna Mali bɔ bolo la a bɛna farafinna jamana tɔw fana dɛmɛ ka bɔ bolo la mais da tɛ olu bolo k'a fɔ bi maa min bɛ se k'a fɔ o ye Asimi Goyita ye donc u bɛɛ dogolen don Asimi kɔfɛ kuma bɛ tiɲɛ bɛ na dɔɔni dɔɔni ala ka tiɲɛ yira na halisa o bɛ kɛ sababu ye an ma don babu filanan kɔnɔna la n'o ye Ivoiriyɛnw ka militaire 49 mun minɛra an ka pankuru yɔrɔ la n'o ye aéroport ye n'u togo e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o 49 militaire ka minɛli sababuya la d'abord a b'a dɔn k'a fɔ 49 militaire ninnu minɛlen a kɛra mankanba ye hali bi n'i y'a lajɛ réseaux sociaux la ni Ivoiriyɛnw tɛ nɛni na i b'a sɔrɔ Maliyɛnw bɛ nɛni na u bɛ jamanaw kɛra ɲɔgɔn kan mais n'i ye ko in jateminɛ ko in kɛra bandiya sawura dɔ de la bandiya sawura gangue mafia parce que munna depuis Ibrahim Boubacar Keïta ka waatiw de la a kɛra jateminɛ kɛra k'a fɔ Côte d'Ivoire y'a ka